Tchad, Fransikaw ka kɛlɛbolo barkan ɲɛmɔgɔ ko k'a bɛna ka taabolo yɛlɛma jihadi kɛlɛli la Sahel kɔnɔna la u kelen kɔfɛ k'u bolominɛw cɛ ka bɔ Mali jamana kɔnɔ. Zimbabwe jamana ka nafoloso jiginɛba Banque Centrale ko k'u bɛna sanu mutukali feereli daminɛ nin kalo in kɔnɔ walasa ka se ka dɔ bɔ u ka sɔrɔ nasira gɛlɛyaw la. U ka jamana nafolo jiginen kɔfɛ san caman kabiri jamanatigi kɔrɔ Robert Mugabe tun bɛ fanga kɔnɔ. Afrique du Sud kiiritigɛso ɲɛmɔgɔ Raymond Zodo ye laseli kɛ AFP ka kunnafoni di so la k'u ka sɛgɛsɛgɛli laban gafe min bɛ tali kɛ jamanatigi kɔrɔ Jacob Zuma ka ɲankili kan k'a sabu kɛ k'a tɔgɔ yera nafoloko yuruku dɔw la k'a sɛgɛsɛgɛli gafe kunnafoni labanw bɛna labila. Centrafrique u ka jamanatigi Faustin Archange Touadéra ko crypto-monnaie ni dɔw k'a ma ko Sango coin bɛna labila u ka jamana kɔnɔ ko hali ni ka sɔrɔ gɛlɛyaw binnen don ni nafoloko sɔrɔ siraw kan diɲɛ ɲɛfɛ. Benin ka kɛɲɛ ni Ukraine ani Russie jamana ka kɛlɛ ye dɔ farala alikama sɔngɔ kan. Josiane Ondunu y'a laɲini o senfɛ ko ka namasa bayɛlɛma ka kɛ farini ye baara min bɛ sen n'a bolo kabiri san 2018 ka se ka dɔ fara farini mugu jɔyɔrɔ kan farafinna gunkana tilebiyanfan jamanaw kan.